u ka mercenaires u ka soldats ma bina ni kononton munu n'olu koni ni tɛgɛ kɛra olu la an ka aéroport la ni o kɛra juillet kalo tɛmɛnen tile 10 san ba 20 ani ba 22 ba 2 ani ba 20 voilà donc ni o kɛra sababuya ye anw yɛrɛ ka sariya maaw n'olu fana ye bolobɔ kɛ o ko la komi n'u ye ɲangini ta k'a bin ka sababuya ka tɛnkun ka bɛn ni u ye nin baara mun kɛ n'a bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka lakana bunakun kan ani jamana yɛrɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya bunakun kan. Le gouvernement de la transition rappelle à l'opinion publique nationale et internationale que par communiqué numéro 034 du 11 juillet, il a expliqué en détail les conditions illégales dans lesquelles ces forces étrangères, dont une trentaine de forces spéciales, sont arrivées au Mali en possession d'armes et de munitions de guerre, sans ordre de mission ni autorisation, tout en dissimulant les identités et leur profession réelle de militaires, ainsi que l'objet précis de leur présence sur le sol malien. Anga jamana koko ube ma hakila jigin ka sanga ka beni uye lateli minke lateli mi no ye lateli bisabani nani na e no kera je kalo kletan kelen u ko nyafoli bela jelen keru kono ka yira ka fo nunu na minela mine chogo jugula mine chogo jugumi nani mo were kana mo ka jamana la nani nabo o kon ko uma da odroma unana na chogo mina u bolo minena de marfa fen de bu bolo munu nye marfa fen juguyi ana economy finan wa ali papier ma sebe ka foku nana ni barala wa machima yamara duma wulila u yere madro kana me ko ma da odroma de ali u yere ma sifaya minye même ka yira kulu yere no u ga gafew la donc ma yere kun ta don nunu nana na kun kelingele min kama na kun jonjo min kama. En outre, contrairement à la déclaration des autorités ivoiriennes, contrairement à la déclaration des autorités ivoiriennes, l'administration officiellement saisi du statut de ces militaires par le ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale avait clairement indiqué sa note verbale référencée MINUSMA Pro NV 226 2022 du 27 juillet 2022 que ces soldats ne faisaient pas partie des éléments nationaux de soutien. Par conséquent, aucune base légale ne saurait à présent justifier ni leur présence, encore moins leur mission au Mali. Oh, un gouvernement Côte d'Ivoire ka gouvernement me ka yira ka foko nunu nana sira nyuma fe. Olu yere ministement ukoku nana ministement min tola. Nu koku nana oka élément nationaux de soutien fe munu mena ministement yere de maka barala. Ministement nyiningale oya fo aka Jabi Dola min kera le 27 juillet ko ni mamunu fleli olu te nunu don wa umana ministement kachila ko wa ko fene ka boy nunu mana sira foi fe sira mi nye sariya ye wa olu yere te ka fo ko nunu na kunye femu fene wa olu te ku dado nunu ka kumana wa kuma te ko ka fo kuyuchi. De même, le directeur en charge des questions africaines au ministère des Affaires étrangères de la République fédérale d'Allemagne reçu en audience le lundi 7 août 2022 au ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale avait clairement indiqué qu'aucune agence allemande, encore moins le gouvernement, n'avait de liens contractuels avec les éléments ivoiriens arrêtés à l'aéroport. Par conséquent, son pays n'a rien à y voir, ni de près ni de loin avec les personnes arrêtées. Au quoi fait-on? En façon Maliba gouvernement, où y est allemand qui a la mumbe en fait non. O mimbe où est au Nilinga. Côte d'Ivoire, ko unana au allemand de ka barala. Allemand fene ko tietere, ko luni nunu te barala, o luma nunu chi, o lutaro nunu erena na kimina. Ko wa ko faire contrat. Faut que oluni ivoirien munu minele fle faut ni allemand ke ko ko allemand date ni kumana allemand manunu ci wa mana allemand nga barala. Malgré la gravité des faits qui entourent cette affaire, le Mali a bien voulu accompagner les efforts de médiation de la République togolaise, unique cadre de règlement du dossier des 49 militaires.
gouvernement ko aw nyebe ni coin ana juya be ni mo koni ni baro koni ko ju dan mais Mali o jatimine ka kila ka jatimine ka fo na ma oluka président mi dado na kerengere ni ala ma fla dama do ala de o ka kuma kan doron koso unana alaje ka ake ka bla sira do kono sira mi mba to kuma nyoya be se ka nobo ni koina. Dans le communiqué du Conseil national de sécurité du 14 septembre 2022, le gouvernement ivoirien insiste sur son innocence et celle des 49 militaires arrêtés. Côte d'Ivoire la cellule ou keraka iratuni ko munu minena on fait amalla ku nana una chogo nyumana wa bagare keleme kumine uyu titi o kuma kelenka uye la cellule minke septembre kalo clé tan nani. En conséquence, le gouvernement de transition note avec une profonde stupéfaction que le gouvernement ivoirien vient de se dédire en l'espace de 11 jours. Un gouvernement qui ko kletan kelendron ko di warka nyemao uyu yere soso ka kuma ka fono ka kla ka dun uyo de ke ka fono ka dun uyo kuma min fo kletan kelendron unana o kuma ko yere galontia no yere. En effet, Olassa, il a reconnu sa responsabilité dans sa déclaration officielle lue par le ministre directeur des cabinets du président de la République de Côte d'Ivoire, M. Fidel Sarasoro, le 3 septembre 2022, à Lomé en ces termes. La Côte d'Ivoire déplore que des manquements et des incompréhensions aient été à l'origine de cet événement fortement regrettable. La Côte d'Ivoire, soucieuse de maintenir des relations de bon voisinage avec le Mali, s'engage à respecter les procédures des Nations Unies ainsi que les nouvelles règles et dispositions maliennes édictées relatives au déploiement des forces militaires au Mali. À Makle Tan Kilimbo, Mousso Sabanounou Blali Sienfe, Alassane Ka directeur de cabinet, à Côte d'Ivoire, il y a pas délicat, Kabé, quand il m'a fait bonya kono, ani la famille bala kono, ubo o ya pas deli wa ou nimisara ola, allez de au papier kala. Ko nimisara ka ma ke bonya kono, amaka ta tira fe. Ko ola fene, ko Côte d'Ivoire mi fene na le mirina ti dore, ka te ka ben nyoya nyuma ke ale ni Mali che, sigi nyoya nyuma be se ka tema ani nyoya che tomi, ko Côte d'Ivoire koni bi yere disa, wala sa ale ni Mali, anga se ka be kola an dugu fla kana che nyoma. Ko ola tuni ko Côte d'Ivoire bi kandi ko Mali e saria min fo ko moko kana o kadiri kono parce que Mali e saria dota ko ni maama be na fo kana o sirafe o ko lu be taga o sirafe donc ya yira kuma na sira gelen fe suma ko dugumaja aw ko no kaw na sira nyuma fe o galoyin o de kera o kuma ni gouvernement o de kuma fo ako un tel revirement grave de la part d'autorités étatiques ne vise qu'à manipuler et à entraver la manifestation de la vérité. Koniye ni flaku yelema niye jamana nyemogo la okoro de ki sigilemba kan ka kalaban ciake wala sa ko tiya kana se ga don. Animé d'une volonté d'adversité, le gouvernement ivoirien accuse le Mali d'avoir pris en otage les militaires ivoiriens en faisant fi des conditions obscures et des manquements ayant entraîné l'inculpation par la justice malienne des 49 militaires. Côte d'Ivoire ka gouvernement mi ni ale mirinate dore ka sina keleko ko ale ma se ka fo yere soro ko fo Mali la ya ko an gouvernement ni ale ka soro da sous d'état ka biu ka kumine qui est là nyine ou na chogo beko ana ale kuma min fo kletan kelen kono. Le gouvernement de la transition souligne que c'est exclusivement en sa qualité de président du Conseil supérieur de la magistrature que le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, a indiqué à la partie ivoirienne la nécessité de considérer la situation de certains Maliens objet de mandats d'arrêt internationaux. Aubert Kilibala, comme président, a été jatimina de ke. Voilà ça, d'abord c'est que du kola chogomina,
ka ko la tagali fɛ mɔgɔw bɛ se ka hakili la faamuyali kɛ a ko ivoirien ma comme an bɛ fɛ k'an da don a la a bɛ sariya bolo kan mais walasa kuma bɛ se ka don a la an b'a ko nɔgɔya cogo min maa minnu ye dankari kɛ Mali ka nafolo la maa minnu ye tiɲɛni kɛ Mali la maa minnu n'u nɔ minɛlen don n'a fɔra ko b'u nɔfɛ ko Côte d'Ivoire k'a lajɛ ka na ni olu fɛnɛ ye c'est-à-dire a ma fɔ yɛrɛ ko a ye na ni nin an b'u bila k'u d'aw ma o ma fɔ dɛ ko walasa daɲuman ka se ka don nin ko in na an ka se ka ɲɔgɔn faamuya o dun fɛnɛ sɔrɔla parce que Côte d'Ivoire de ko k'a ka di olu ye olu ni Mali ka bɛn k'an kana fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛnɲɔgɔnya ɲuman k'o ka kɛ donc président fɛnɛ ko ni o bɛnɲɔgɔnya ɲuman ye n'o de jɔra aw la walasa o fɛnɛ kuma bɛ se ka nɔgɔya yanni justice ka baara ka kɛ an fɛnɛ ka maa minnu b'aw bolo a ye ŋaniya yira kɛ a kana n'olu fɛnɛ ye o b'a yira k'a fɔ k'aw sɛbɛ bɛ bɛnɲɔgɔnya ɲuman ma o de ko taara yɛlɛma ka kɛ aw ko n'i y'a ye k'anw y'o fɔ k'o kɔrɔ ye ko an ye ninnu minɛ de walasa ko maliyɛn mun bolo ko kana n'o ye. Cette attitude responsable du président de la transition qui a été malheureusement perçue par les autorités ivoiriennes comme une prise d'otage. On a président Assimi, le lion du Sahel, au cas où on a un moyen, qu'on va s'adapter de Kumana. Ivoire ka président de flèche ko kalabanchi amine ko bege le madro ka tinga kete ntoko wa kanko ko ni nunu mana ante nunu bla. Okano ko jude. À la décision du gouvernement ivoirien d'avoir transformé un dossier judiciaire en une crise diplomatique, le gouvernement de la transition souligne qu'il n'est nullement concerné par cette procédure devant l'instance communautaire. Ainsi, il indique à la CEDEAO que l'affaire des 49 mercenaires ivoiriens est purement judiciaire et bilatérale. Il met en garde contre toute instrumentalisation de la CEDEAO par les autorités ivoiriennes pour se soustraire de leurs responsabilités vis-à-vis du Mali. Ah, façon Maliba ka moko ko Ivoire be fe kani komi ta ka o che ka to bla CEDEAO koro ko ka ke CEDEAO ka koye ko Mali ka sirato la de ko nte CEDEAO koye de kuku clé falika ko wakaba kangar da CEDEAO nye ni ko ni minali mun fle na be sariya ka bolo kan kama wa na be Côte d'Ivoire ni Mali de che mogo ni tu kibe ni ke CEDEAO koye ibe malien jole so nyefe ni problème mun fle ni ko nye Mali ni Côte d'Ivoire ka ko de CEDEAO côté binkira Mali ka wa Mali bo wokum ne kono donc kangar de dara CEDEAO e comme vous venez de leme kalamancha la vous be fe ka ni minta ka ke CEDEAO koye konu yo ke u ban jole so nya. Le gouvernement de la transition, tout en réitérant son attachement à la paix, à la sécurité et aux relations séculaires de bon voisinage, précise que pour le respect de sa souveraineté, sa sécurité nationale et aux intérêts vitaux de son peuple, il ne cédera à aucun chantage ou intimidation. Mali gouvernement koko ka la souma ko ale koni be ben fere wasiki nyoya nyuma fene Mali talan yoyi nga minye Mali ka yerema horonya ka tesinga ati chonomada wa ato bla machinye wa nabe maoma kono kika bagabagali anika yere la farnya koni boke kiko kire me ko Mali jole ma jorola. Que Dieu bénisse le Mali et préserve les Maliens. Ko ala ka barka do Mali la wala ka Malien tanga ni ma modèle numa ani ni koma ni mu gouvernement nga communiquer mu lasira anga gouvernement fait kuma kono na fakama na ma fo to dunkana to kan tamambe uta kalaban chia fo ka nugu kabla gouvernement e kuma min fo a gere le folen flen ya wonyina ni ko ni mi se ka fo ka temene taka iba la juare ka temaka suna se ka fo iboala ibi se ka dore fo mi ba to kon la juya a se ka ne doni mbo a griala suno a fora fo tumo mina a mirina de ni wa kuma ni aga to benna sallallahu alaihi donc point ça va na comme président